comme nous avons un robot. N'a pas dit ma vie. Comme il y a là-bas, nous avons là notre madame. Général là-bas, franchement, l'air est trop là. Bon, on y remet si nous mirina koyo. On est à jeter une gansi à miri. Les solutions sera là. Kulubala wa yoro sanfilala. Wala sugura do jeno bo commission bana. Ne fera sodo terme. Mon Sofia le la main. Comment? Mon be fera sodo ta kulubala ga ma yoro su sanfilala. Ne ma gi ma passe. Bobo bozo. Est-ce que tu veux que tu Corrida faleno enyana ko katani Sofia ye bako fe ka awa to bako ko fe ko be se ga ke furaye e ka be gola o mi dem le to fle ife o yere di farabi folo boso muna ibi ka de maya ko do no muna ibi ta do bla jaba ka ta do bla fo jaba muna ere nyabala como nunca passei tu bona nere te ga siga lafia la da bu drone kama puru nyirba dom siga lafia tu na Sofia Sofia bozo le mi finyena mo shite ke bara fe tie kono ki te ka kono ki sepe ni ye musota muso mi ye balo mo ye muso mi ye duchile muso mi ye suchile ibi sigina kono no wante kele finyana ika oso ta kele kati ja kono ne ma finyana ika boya ma shite boya wadu ina de kemi ya kaye ka ta kono Sofia tita yoroshi bi tita yoroshi shiri wa ali sinyana so ma tebo ni duinke Sofia ba ka kono ya abeka kono ne mini toro ni mi da mo ka o tika o te fenke elade fo ka nyini ka ere takata bla yoro wala saka na fia bari ya da bode ko Sofia kana fia hotea ni to na mi du aba to no kenyo ko fe atita ngo te ba ni ya kuma ma ban ka ni kuma albi fa ne ga sabali ni bona ne na quasi foi Sofia mais ne raja temne Sofia ga ko de mande ida fo ne ka sabari ko isu ebozo iba fo de mama ne ya nyini fe ifene ki ka tire juya da blate bari fente Sofia na ni le tire ka juya wane le jugo tiki na tire juya ma da bla wa me do wala wayera ba dai buya ne alni mu wasigla ga fabe annabi ajina falen ebe kuma do suro ga fo ga suro mo wara kuma to ka hakila oye mo mi testa bale o jo tire jugo de yo e mo fosa ko ne ka sabali Stefani le tire ka jugo ne le mo tire jugo e bozo kuma do be ke baba nanga na bi kan dawo kana e ba sai ka fo ka mununa kerefe ne tire jugo ya da na sonama nuka beye ne sita ka tire jugo ya o ka bembalia ni ne sita ka tire jugo ya de be kala jugo ya fe mo bebe na sonama ne of ma di le ya no ko ite mo bota ni na ne ki madenga kaka mine o che akabo akata ukasu no te yante so tanya te so dofle wa so badi wa ali so jora be sanfela na ma be Sofia to no nimpa ka ya no ma be abitadi ale de betu ko so na te mboshi de boya ina be na ma ka ama foi ke fodo
solo non si la fela ni kita wala na mata to sa pangale comme na wara kan abo an kono shin la misra yake kuya na be boy besani abina sa ta namna ka awa yo même on la voyait de nya ka wata ko ya yebe bozo e banjume ko ne ka do ko Sofia da baka tami der Sofia mangana da nga ta na bla jata so Sofia mangana obedenya sala ha obedenya sala bozo be fene ga mune ka sa ko ni Sofia mangana warda ma ga taxi ta uso ga tellement ta space nem Sofia ante do mo kilo ngona ni a shen jole ni ne ko ne be bozo Sofia be ni mele mo ga vila ni Sofia be tane sta to do de nena tisi auto un peu awa tu sabal sa jisma do di kul jila sa bozo sabal ni bala mo mangene nere bana blala est ce que nere ko ka bana aka bana mun be senema bozo sabali kana nke mo jugi akan sona ga blanya wana ni kama wadi amata sita ini Sofia ka ini ka tala wa kai awa na fendo bino sabalisa anne mo mulu ko mon fiena ere a jete mine do su fem na taxi mta sa ni fem na essence de ga mobile la ti dépense ga chansa bozo o tene nyesrala ne ko ne Sofia te do mobile ke longona ini suba ga do mobile o ka fengi la ki de fa kay no to okay ni stega wada maga taxi ta to no ini Sofia ka ne beta so taxi ta na ira to na yengole ya fa fendo bino sabalisa ani ma ke Sofia kana usira genere kama che dépense ga chansa eme ne nyina tela bozo manere fene hinit sege ne mai ta kala ma fo ni kono ma do go prebreli ere be ne black mala walla ni fene din soro ha bozo le baro mi mala en ala te ere flagan ne re din kun lo ga diniere challe mo mo do fina ko do guna jatin ne kwa bozo akeno ba nuro itene to sodun bozo attention ne mobile la boke ya on fait ne baro bonne idée tu où là on a pendant entretien jusqu'à présent la mo do refait bara de nigé c'est comme jusqu'à si dans nego wallahi Bonjour. Bagri aussi. Por basite. Tatila. Wa. Ante. Wa. Tatila. Amalata. Ba nyida. Wa. Boso. Kurate. Mo musofe ha. Yi muso ni njini. Awa kuma fe ha.
a filanten ko a ɲɔna ne bolo et puis ma jigin hawala yɛrɛ pe wallahi ne ma jigin hawala hawa ka min kɛ ne na cɛ ne ma don a kunna fo k'a sa a tɛ se k'o kɛ ne na fiyewu ne na awa tere kunu awa tere lugo ne ka na fa no ta ko dia mo ngai na fa nta ko ko e puis ana mo ka mi fa ni no e puis kala la joli o ka tse ka barako ko dem so tse ko fala bara na le ayite ko mrisikeli na ko kele na choni ko ne fena sa detemne ere wado muso kon ma flen biril ma no gama ka abo ifana kuma kan wote chemu la jillahi dalla chemu ne ka e fene ya ke todi e ko awa ga fini awa masira fini so fe ay fini benga ne bolo ko no ko banasa no ni magata ka fo hawe ngwa keta aya bonita la umanyi awon to fefio voilà ni bonya ya kola ne bra fa ngomi ka so no ko na kanga ke ni kanga fo mi ka o kanga ke abri bana la fani kolima atile la fani ko ça fait atile la fani ko ay ni wati la bana wati ka ne ka fini awa rebeta fini de fini sara la ni ya la bolo ma kere ko tar ka fo foto ko de il est à la mine bon wuri chama fana ibulo wuri chama ila boko nana ka ala mine ka wa fani de fani kula ma i muso ya fentala na kono marido che bona la sa akolomade akole ko musokoloma te barake ke donc fie ni musokoloma barake est-ce que ya faka jigi wati ye jigi wati lawo ali ba docteur ya fula ko musokoloma ka barake bidil fene ga finu e ko ma do finu won man ko sa tafe ile fana awa ko soutenir ka ne ta ko ka ne alo ya ko ka ne ka fi bamso yi sitanga mi ke kan tabi ile fana ko daga ane famu voilà ni ala ki so te fana woto mbara ni woto mbara te fana be ni woto mbara ni to nye voilà ça veut ni te boya soro ni te apinde juma ya fefio ni te boya soro jero nte sile ko foye ina kan do ile fana kan do ya ne mi do ne mi do na ka te fay bolla ye kami fone est ce que bo fi fay batar est ce que ye kami fo yo fi fay bila koro manna mo hakili doma cendoni tout centeli la wallahi inteli la fo inteli fo mbulu ko fe ile fara tande i muso ka mona na ko ki fa kela ite se ka ko bola bila kuro jole ka anya warinya ko kono made ala batura ka kanila fo itoro ni la burro et puis bitata mni ko aba fo katana fani ko che ndoni atini muso ta ni le che i muso ba fo katana fani ko che mbi kiri go si benyene ya bila kuro hurr fadila kafiri manna mufle hani jo ko pam so kono made eshkuru anyona ha voilà ina eshkura amna ka kenena e bi ina ajuma kan de me ma jigini la feu akabe e bi eti yera bolo ndoni eti yera bolo so flatia ni mi toda e pi yekle dia ni mi toda so flatia la che i to foto de ko mafu dona ibi safu eshkuru ya kampola mudade mo ba kuma eshkuru ya kampola ina bila kuro ni ta fo le ba molay mari wallahi la sunda ne muso a kono ma fale ke go ya finingo ata ko bi wa ta ko shine e mama ko ngam tan jami me yi tolo de benga mpase mbado ni yete ga fo me ne bena molay bo nyina ga titige la kwa wallahi billahi ba la tafe ngonte dere kon fina ko ni ma fara awala din ko nano wallahi billahi ibita ka sura ta wakati mafi ya mo toro ouais mais ça veut dire quoi wallahi billahi benga nena masu foni nation ra wa ko ibetiga na odo mana wuli awal
kabako ye bozo kɔni la olu ka bɔ sunɔgɔ la sɔgɔmada in na k'a ka pisi bɔ ka telefɔni kɔnɔ k'o di ne ma ko ne k'o ta o de saraka ma bozo bila bozo bira ne ka jɔ kɔnɔ karamɔgɔkɛ dun y'a fɔ ko ni fura in kɔni sera ka se bozo kɔnɔ kabi une semaine de di ne ma ko ne bɛ ko in hésité a dun une semaine tɛmɛra n t'a ko daminɛ tɔ dɔɔni dɔɔni ne tila ka ne yira Sofiya la b'a yira k'a fɔ ne tɛ kelen ne ye kɔɲɔmuso de ye ale dun ale y'a sugu dɔ ye bozo bolo yen nɔ mangoya mugu b'a fu fɔ k'ala a ma daminɛ fɔlɔ ne tila fɔ k'a ka n sa n b'a fɔ a k'a kɛ 15 hali n'o ye 1 mois sɔrɔ n bolo n bɛ sɔrɔ k'a fɔ n ko 16 e bozo e ma fosi a la fɔlɔ e bɛna dɔn k'a fɔ ni sen fɛ ni Hawa ye muso min ye ale bozo tɔgɔ bɛ mun la dugu kɔnɔ dɛ e bozo yeli kana kɛ e kɔnɔ yan nɔ e bozo yeli kana yan ba ye ci dɔ de bɛ e kana ba ye Comment tu as dit moi faut sans faire. Ne ko bozo. An kuma den ka kɛ. An kuma den ka ina foto. N den kɛra cɛ ye o soit n'a kɛra muso ye e bɛna tɔgɔ da jɔn de la dɛ. Awa yɛrɛ kɔni n ko nin sera ɲininkali la ne den kɛra cɛ ma tɔgɔ da n fa la. N'a kɛra muso ye de. Ma tɔgɔ da mɔmɔ la. Ayi o tɛ se ka kɛ o. N tɔgɔ ye. I bɛ kelen de ta fila la ni den kɛra muso ye i b'a tɔgɔ da mamalan sɔnni ma mais ni den kɛra cɛ ye a tɔgɔ bɛ da ne de fa la. Mais tɔgɔ di ta. Bozo i bɛ kelen de ta dɛ tɔgɔ di ta wa ne y'a f'i ɲɛna cogo min na o dɔrɔn de y'a solution ye. O sisan i b'a dɔn a ma kɛ cogo min na n'a kɛra cɛ ne b'a tɔgɔ da n fakɛ la komi ala y'ale ka kalifa minɛ la ala ka ɲinɛ la n b'ale tɔgɔ da n'a kɛra muso ye mɔgɔ min ma nin kɛ i b'a tɔgɔ da o tɛ yan. I ko ten tɔ dɛ. Awɔ e yɛrɛ bɛ ka perese kɔnɔ min yɛrɛ ma bɔ ka ɲɛ fɔlɔ. Ayi bozo o t'a la o i kan k'a dɔn kabi sisan nɔ problème foyi t'a la. E ma taa fɔ ni ne wele wele. Bozo o kuma la o t'e wele kun bɔ wa e yɛrɛ fɛnɛ fɛ yɔrɔ ni muso fɛnɛ kɔnɔ kuma dɔ la n'a cɛ kan ka to a yɛrɛ mana ka baro kɛ n'o kɛra n ko b'a hakili lafiya ye mais waati bɛɛ i b'i cɛ janya ne la i ka fɛn bɛɛ Sofiya o fɛnɛ man ɲi ne min kɔnɔma don o hakili tɛ gɛrɛ ne la ten yɛrɛ. Ka fɛn bɛɛ Sofiya. E ne bɛ kuma la mun ye Sofiya tɔgɔ la kuma sisan. Ayi ne bɛ k'a f'i ɲɛna de i kun ma to k'a kɛ mais sisan i bɛ ka falen ni fɛnɛ ma to k'i hakili to muso kɔnɔma na de o man ɲi nɔ dɛ. Non problème t'a la. I y'a faamuya a banna. Bozo o ma i pere. Sa yɔrɔ ne kan ka bɔ de o bɛ fɛ k'a ye cogo di. Ok an ka taa ɲɔgɔn fɛ. I bɛ t'i sa e m'i sɔrɔ duguma i y'a mɛn. Yala n ko bɛ kɛ n ta ye sisan koyi ne bɛ ka fɛn fɔ i ma ye bozo tigɛ a si gɛlɛya jɔn wuli ka taa ɲɔgɔn na ka